ce yanga yo ani ce dabanda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Ambalma Shirifla Flebago Malikono ani Malikoka ka walinyundo foli kuta kunyeshi auma ka wala dunia ka fokuni anga jamuka kenesigile jamuka kerenkreni mi namba wali ko ciwara nabi senekelaw bagamaralaw monikelaw ani jiriturlaw abe wali blani bela jelema alhamdulillah bi ciwara hukum konnana aye ansi mami ma oye ambalma ke Suleiman Bendika Jabati Suleiman Bendika Jabati demsenina kado a cesirle do kosobe nga alhamdulillah alika bara nyeshine be femima amba fo femma ko yi flafla manani ote flafla manani abe machama bi yere nyininga niya jatemine anga cike dugukulu bi cike law chama ya ira ka fo goleya mbuka wati yelema kololo nasra uluna nyogona waru chama niya jatemine flafla manani ale ka cheni barka okabu kosobe bi kateme ni fen bela jelende kan o yasa fere ani dabalika sorawla an willa ka se fami Suleiman Bendika Jabati flafla manani kololo jumen bala anga dugugul kanyeshin duguguluma abse ka ke digun jumen kanyeshin cikelawma bagawma ali bagaw ni ajatimne bagan chaman de BMP sabla bagaw ulube mananunu ubadu abe kololo bala suma ali a kololo were do be se buna ramaden roma sabla ni ay bagan nunu dun bagan nunu balo ye flafla manani nunu a kololo be se ka se buna ramadima kenya nasraw ulu fe wala sa antena ko bla dagrindala bari sabla baman ko menda mentigilay ambalma ke Suleiman Bendika Jabati bismillah bi yam bismillah femi ci wara hukum ko nay yani anga korfo damna ambe korfo dima iki folike ka i twani jam fo flel ke baga bela jeli bismillah déjà maoufou falo a été place nage kana ara émission ci wara maintenant ja netro Suleiman Bendika Jabati donc né initiateur projet zéro sachet plastique ma programme manan clé en forme manan fiman flafla manan donc comme il era photo na kololo pare baka mais information fin do no il faut que malion ka to ni no falo dien do modo ami mana sachet utiliser même mo chita don mana sachet muno yere réellement la mana sachet mun avec lani muno c'est qu'on a fait du mal à kololo be se ka ke muni an kan fola mo ni fiu kan baga on kan et sénégalais au monikela au be donc conséquence be a bereka ini che kani jabi folo nununa sabla ya ira ka fo flafla man ani nunu a kololo noko ambe domne ko bi ye nyininu chamanke ni manani kan a kololo munu be se buna ramadin a kololo munu be se senekelaw bagamarlaw monikelaw ma ye nyininu chamanke no gambe domne ko bi manani ko Allah halaya malikono abe to ko dumandi arabe climat quand même arabe climat parce que a meilleur na bi ton ba bidru oribe mal la sachet plastique mana sachet plastique ton ba bidru o de bi mali kono ambe dom na ko Bamako no ton ba bi saba ton ba bi saba pour le ton ba tan saba patan saba Bamako oui Bamako dron de bon région to be fana tabe no mais do belajele ton ba bidru re Sikasso kai ulu fla ta farale nyongo ga bo parce que le zone minière donc mana sachet mais utiliser no mana sachet era chan aramade ni no ere kay marala manas kay Sikasso zone minière nous damada wonala manas sachet quantité mais utiliser yeno arabo akilima il faut que mo ga don folo manas sachet ere munenu parce que ama utiliser ama e tongodo dumuni ba wonala fo ba wonala manas sachet munenu mo ga don folo manas sachet fimani avec l'ani pétrole charbon ani ama foma aluminium ani métaux fin bi soro du la pétrole kilingling meke ka essence ni gasoil ni fin ni la pétrole charbon aluminium ani negama fin mi so du la donc au be nyaka million nyona ore mana sachet plastique donc malla nanga habitude mune ka tunu ka khonnala tumni kala mana ka fin bo mu ka jugu yere ka tumni kala ma ge mana sachet wonnala
yo dumuni kalama ye mana sachet kɔnɔ la a bɛ kɔnɔ i bɛ ka dumuni i bɛ k'i yɛrɛ empoisonner de donc e mun sigilen filɛ nin ye i bɛ mana sachet utiliser i y'a empoisonner de parce que i bɛ dumuni k'a kɔnɔna la fɛn o fɛn poison fɛn fɛn mana sachet la o bɛɛ de bɛ yɛlɛma dumuni na donc an b'o de dun don o don an bɛɛ empoisonner sigilen de filɛ nin na donc fɛn wɛrɛ b'a la mun tɛ o ye quoi mana sachet filɛ nin ye a tɛ dilan an fɛ yan nɔ a bɛ bɔ kɔfɛla la ka na a bɛ bɔ tubabuw de fɛ ka na tubabuw n'u ka pétrole extraction kɛ sisan nɔ déchets minnu bɛ to pétrole extraction na u b'o déchets nettoyer sisan u tɛgɛ bɛ mun k'a la donc u b'a transformer ka mélanger ka charbon ni fɛn ninnu ɲagami a la k'o kɛ mana sachet plastique charbon n'i ko charbon charbon kelen kelen mun bɛ kɛ k'an ka tobili n'an ka fɛn ninnu kɛ parce que a bɛɛ bɛ bɔ dugu jukɔrɔla la donc u bɛ o fɛnw de ta k'o bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'o kɛ sachet plastique ye sa donc u b'a kɛ comme si u bɛ ka an ka problème de résoudre k'u bila ka na an fɛ yen nɔ alors que u b'u débarrasser ka bɔ u ka déchets la donc a tɛ utiliser olu yɛrɛ fɛ olu minnu b'a dilan a tɛ utiliser olu fɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ na utiliser yan de donc o information filɛ mɔgɔ caman t'o kalama quoi donc a bɛ ku mɔgɔw ɲɛna bon mana sachet a bɛ yan nɔ k'an ka problème de résoudre mais en réalité tubabuw ka déchets de don u b'o bila ka na an fɛ yan nɔ u b'a kɛ comme si u bɛ ka na an kungo de ɲɛnabɔ alors que u b'u yɛrɛ de kungo ɲɛnabɔ donc o ye fɛn filanan ye et puis mana sachet yɛrɛ filɛ nin ye a tɛ toli quoi en fait mana sachet sugu ka ca quoi a sugu ka ca mais an kan bɛ mana sachet min ma n'u b'a fɔ fila manani a tɛ toli mana sachet filɛ yan nɔ a bɛ san 100 ni kɔ ka san 100 o san 100 a tɛ toli donc le fait qu'a tɛ toli o yɛrɛ de ka jugu dugukolo yɛrɛ ma ka jugu dugukolo ma voilà bɛ dugukolo nafamafɛn bɛɛ conserver exactement parce que mana sachet i b'a fili dugumana la yan nɔ ni san nana par exemple donc ji mun kan ka infiltrer dugukolo la donc mana sachet bɛ o empêcher donc dugukolo tɛ a ka nutriments yɛrɛ sɔrɔ donc ce qui fait que nos sols sont très pauvres. À titre de statistique, à chaque année, l'État malien met près de 600 milliards de francs CFA. 600 milliards. 100. Milliards ba. O ka ca dɛ. Mali b'o de don. Engrais la 100. Donc à quoi ça sert ka o somme don engrais la ni dugukolo empoisonné ni malheureux bɛ ka empoisonné ni an bɛ ka an yɛrɛ faga utilisation ni fɛn ninnu na nafa jumɛn de b'o la o 600 milliards in filɛ o bɛ se ka problème caman de résoudre an ka jamana kɔnɔna la école santé a mana kɛ fɛn o fɛn donc o n'a ɲɔgɔnna caman a bɛɛ tɛ se k'a fɔ quoi voilà. Jabate i ka nin kɔrɔfɔ in diyara n ye kosɛbɛ bari sabula a bɛ kɛnɛkɛnɛ cikɛlaw maa caman bɛ nin jɛmukan in kɔfɛ n dalen b'a la parce que n'i y'a jateminɛ effectivement an ka dugukolo sɛnɛkɛla caman bɛ yen bi u bɛ degunbaw de sɔrɔ u bɛ musakabaw don engrais la bon souvent sɔrɔ tɛ labɔli kɛ sabula dugukolo a nafama fɛn bɛɛ fagalen don a bɛ bali mɔgɔw la ni sɛnɛ nafa yɛrɛ tɛ ka ye o tɛ se ka ye parce que dugukolo empoisonné len don filamanani o n'a ɲɔgɔnna caman. Jabate an bɛ y'a yira k'a fɔ Bamakɔ tɔni 13 o de bi ba 13 tile o tile walima o ye san o san ou bien o de bɛ o ye statistique donc tile kɔnɔ parce que an ka ni Bamakɔ o kin tɛ Bamakɔ bi filamanani tɛ o du tɛ Bamakɔ donc est ce que aw ye hakili jagabɔ k'u kan est ce que a ɲininiw sera ka olu sera o yɔrɔ ninnu ma. Si an ye ɲininiw kɛ en fait an ye ɲinini sugu fila de kɛ tubabukan n'an b'a fɔ étude quantitative ani qualitative. Quantitative o ye mun ye an bɛ wuli an bɛ taga sur le terrain an bɛ taga ɲamantow la ka don quartiers kɔnɔna la ka taga fɛn étude yɛrɛ de kɛ sur le terrain bon étude qualitative o ye mun ye sisan o ye recherche de donc an bɛ don mɔgɔw kan ka mɔgɔw ɲininka o ni an bɛ recherche minnu kɛ fan wɛrɛw fɛ comme ne yɛrɛ filɛ ne ye environnement kalan de kɛ donc n b'a dɔn exactement de quoi il s'agit au fait. Ne ko nin bɛɛ lajɛlen na Mali sariya yɛrɛ ye mun de fɔ nin manani ko in na. Mali la sariya ye mun de fɔ a la. Sariya bɛ yen nɔ mais
charia bɛ yen nɔ a votelen don a kama mais maliyɛn si t'a dɔn ko charia bɛ yen a kama nafa jumɛn de b'o la sisan nɔ assemblée charia adopté en 2012 san 2012 san 2014 san 2 o kɔfɛ a mise en application kan ka kɛ charia bɛ yen a kama décret d'application bɛ a kama mais i bɛ maliyɛn tan nabɔ bi u t'an si t'a dɔn ko charia bɛ a kama yanni an ka projet in baara daminɛ an wulila ka se mairie bɛɛ la an ye demande ci maire bɛɛ ma mairie bɛɛ commune 1 fo commune 6 structure étatique fɛn fɛn bɛ yen environnement minnu bɛ question environnement souligner ka s'u bɛɛ ma ministère de l'environnement santé u bɛɛ bon yanni an ka taa ministère de l'environnement la parce que collectivité maire olu ka responsabilité yɛrɛ yɛrɛ de bɛ en jeu donc an wulila ka s'u ma on a discuté avec eux et tout an taara maire dɔ fɛ yen nɔ commune dɔ maire an n'a tora kuma la maire ko an ma ko an ka projet in tiɲɛ yɛrɛ ale t'a dɔn ale intéressé en quoi est-ce que ale impliqué len don an ka projet la maire mun bɛ o kuma sugu fɔ donc nous on se pose la question est-ce que réellement a b'a dɔn kun n'a kɛra maire ye o n'a ɲɔgɔnna caman an taara structure baden na structure étatique caman maire in kelen m'o fɔ structure étatique baden bɛ mun y'o fɔ wa u si t'a dɔn ko loi voté len don a kama an ye activité kɛ commune 3 la Bala ni fɛn ninnu on a demandé au maire k'a ka conseiller bɛɛ wele ka na comme projet de ka mɔgɔw informer sensibiliser maire n'a ka mɔgɔw tun bɛ yen conseillers tun bɛ yen dugutigiw tun bɛ yen musow ka association tun bɛ yen nɔ jeunes tun bɛ yen gendarmerie bɛɛ tun bɛ yen nɔ k'o fɛ k'a fara presse kan donc au cours de la rencontre n bɛ ka kuma e fɛ tantôt la ça s'est réellement passé comme ça an sera loi yɔrɔ la u wulila ka na chef de quartier ko dugutigiw k'olu tun t'a dɔn yɛrɛ ko charia bɛ a kama mɔgɔ si tun t'a dɔn yɛrɛ ko charia tun bɛ a kama en tout cas charia in kɔni taara charia in taara wasabulon na charia bɛ yen décret d'application bɛ a kama ni a ɲanginiw ye jumɛn b'a la ni bon charia kɔnɔna la a bɛ fɔ déjà c'est sur l'interdiction ka mana sachet dilan k'a feere ou bien k'a importer ka bɔ dugu wɛrɛ la ka na n'a ye yan nɔ donc charia ye mun de fɔ charia ko entreprise ou bien industrie fɛn fɛn i minɛna nin fɛn o fɛn la a feereli a dilan ou bien a importer i bɛ CFA 40 dɔrɔmɛ 40 de sara o ye mana sachet belebeleba ninnu ye mana sachet kelen o kelen ça veut dire que n'i ye mana sachet mana kelen o kelen i kan ka 40 de sara dɔrɔmɛ 40 de sara ni nana n'a tɔni o la ni nana a jateminɛ dɛ o ye mana sachet format belebelebaw ye bon format fitininw o ye 20 donc charia y'o fɔ mais charia bɛ yen nɔ mais mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko charia bɛ yen charia votelen don anw maliyɛn de kama mais sisan jɔn de kan ka charia in labato parce que e ko charia bɛ yen a bɛ n'i minɛna nin na mais don o don diɲɛ don o don n'i bɔra hali sisan k'i bɛ taa jisuma san butigi la butigitigi kɔrɔbɔrɔ butigi a b'a kɛ fila manani kɔnɔ don o don manani kɔni musow bɛ taa nasanyɔrɔ la u bɛ taa ni manani ye i mana fɛn fɛn san hali n'i taara dumuni san u b'a kɛ mana de kɔnɔ ka di dɔw yɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ ko n'i ka dumuni tɛ kɛ mana kɔnɔna na n tɛ sanni k'i fɛ an bɛ yala yala ni ka mɔgɔ an bɛ yala yala quartier kɔnɔna la dumuni feere yɔrɔw la an b'a dabɔ a kama yɛrɛ de quoi ka taga feerelikɛlaw ɲininka mun de la a bɛ mana sachet utiliser ko non ko sannikɛla dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni dumuni ma k'a kɔnɔ k'u t'a fɛ sannikɛla dɔw bɛ kɛrɛfɛ la an b'u ɲininka n ko bon est ce que e b'a dɔn mana sachet bɛ dilan ni mun ye pétrole charbon ni fɛn wɛrɛw ɲagaminen dɔw b'a fiyɛ n'a tan dɔrɔn o poison yɛrɛ de bɛ an kɔgɔ o poison yɛrɛ de b'an kɔgɔ mais Jabate o bɛɛ n'a ta ne ko sariya bɛ yen a tɛ ka labato sisan ni mana in kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la ka ɲɛsin bunahadamadenya yɛrɛ ma bunahadamaden ok yanni n ka o question répondre k'u ye question dɔ poser ko a responsabilité bɛ jɔn de kan en fait ni i mana mɔgɔw ye k'u yɛrɛ agiter mɔgɔ caman b'a fɔ état a laban na an yɛrɛ b'a ɲininka état ye jɔn ye fɔlɔ e ye état ye ne ye état ye
mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ de ye État ye an bɛɛ faralen an bɛɛ de ye État ye mais bɛɛ b'a dogo État kɔfɛ ko État tɛ fɛn kɛ État tɛ fɛn kɛ il faut que mɔgɔw k'a faamuya mɔgɔw k'a dɔn État est accompagnateur de État b'a fɔ ko bon on a une vision an ka plan filɛ nin an bɛ fɛ a ka kɛ tan de ni État ko sisan nɔ bon mana sachet a sariya bɛ yen nɔ an tɛ fɛ ka utiliser maire bɛ yan mun de kama maire votelen don o de kama mɔgɔw k'a dɔn fana fanga min bɛ maire la fanga min bɛ jamanakuntigi la président na o fanga kelen de bɛ maire la français b'a fɔ ko le maire est aussi puissant que le président de la République maire ye a ka commune président de ni du moment où sariya votelen don a kama ni commune par exemple commune 4 la ni commune 4 maire wulila bi k'a fɔ ko bon n tɛ fɛ mana sachet ka utiliser n ka commune kɔnɔna la hali ministre de l'environnement tɛ se k'a fɔ k'a kana kɛ donc c'est pas au président de la République ou bien premier ministre ou bien ministre de l'environnement olu ka wuli ka b'u ka bureau kɔnɔ ka na sachet place ko ramasser à la place des maires ou bien an mun de kama commune bɛɛ la il y a ce qu'on appelle plan de développement communautaire PDSEC au PDSEC in kɔnɔna la question assainissement soulevé le don a kɔnɔna la donc chaque habitant a droit à un environnement sain i bɛ taa sɔrɔ PDSEC bɛ commune kɔnɔna la maire yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ mun de se mun bɛ PDSEC kɔnɔ a k'u ka responsabilité bɛ yen nɔ donc ni combat ni tɛ État yɛrɛ État est accompagnateur mais a mise en application yɛrɛ collectivité bɛ o kama maire bɛ o kama donc a i n'a fɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la maa si tɛ ka kuma mɔgɔ si tɛ ka kuma bɛɛ b'a sigi a bolo kuraze État an ka État to yen nɔ sa est ce que n'i ko k'i bɛ nin fana kɛlɛ fan dɔ fɛ parce que maa minnu fana ka baara ɲɛsinnen ma n'i ma fili usines caman bɛ jamana in kɔnɔ minnu yɛrɛ ka baara bɛɛ ɲɛsinnen bɛ mana dilan de ma mana a tɛ dilan fɛ yan mana a importer de bɛ na k'a fɔ ko a dilan industriellement yɛrɛ non o industrie t'an bolo yan nɔ donc industrie fɛn bɛ yan nɔ minnu bɛ a transformation ka kɛ chaise mana ma ou bien baignoire ni so ni fɛn ninnu mana sachet bɛ importer olu ka fisa o mana sachet bɛ importer n'a bɛ k'olu ye olu ka fisa o mais hali a importation de interdit don mɛnɛ mais don o don a dun bɛ don don o don a bɛ don donc fo mɔgɔw ka ni industriel dɔw kumara yɛrɛ olu b'a fɔ yɛrɛ ko directement comme ça ko mana sachet olu b'a importer ka na u ka transformation kɛ mais c'est bien ni réseau bɛ yen nɔ mun bɛ mana sachet tɔmɔ k'u collecter ka u b'a fɔ min ma ka recycler k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye i tɛ dɔ fɔ kɔlɔlɔ ninnu kan min bɛ se ka an ka kɛnɛya ko an ka sɛnɛkɛ yɔrɔw an ka baganw fo ka se olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i n'a fɔ hali an ka jamana nafasɔrɔ siraw n b'a daminɛ buna hadamaden kan e mun sigilen fini i y'an pɔnsiyoneren don fɔlɔ fo i k'o dɔn awɔ i y'a pɔnsiyoneren sigilen filɛ nin ye tantɔ cɛ ala k'an kisi mana sachet plastique bɛ mɔgɔ miliyɔn 8 de faga san o san sida bɛ mɔgɔ miliyɔn 2 de faga san o san n k'an pɔnsiyoneren tɛ dɛ n m'an pɔnsiyoneren cɛ i y'an pɔnsiyoneren sigilen filɛ le sachet plastique tue 8 millions de personnes. Jabati a fait empoisonné. Empoisonné de sigilen filɛ nin ye. Million 8 mɔgɔ miliyɔn 8 déchets plastiques. Mana san o san sida bɛ mɔgɔ miliyɔn 2 de faga san o san. Mais ni maa miliyɔn milliard de bɛ don pour sida bana kɛlɛ. Munna an t'o don mana sachet kɛlɛli la. Ale bɛ maa miliyɔn 8 de faga san o san. diɲɛ kɔnɔ sida bɛ mɔgɔ miliyɔn 2 de faga san o san. mais diɲɛ miliyari caman b'i taga dɔn. hali kɔsa in na i y'a mɛn n y'a mɛn information kan ko u kɛlen don ka fond dɔw bila pour lutter contre le sida. mana sachet problème filɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ Mali ka dɔgɔ a ko la. comme an bɛ Mali la an bɛ Mali la Mali o de ta b'anw intéressé. voilà n'o tɛ mana sachet a problématique bɛ diɲɛ fan bɛɛ. Buna hadamaden yɛrɛ kan ni ko an bɛɛ empoisonné don a bɛ se ka mun lase mɔgɔ ma cancer du foie poumon problème respiratoire an ka hôpitaux kɔnɔna la 30% des patients minnu bɛ taga u furakɛ i b'a sɔrɔ problème respiratoire b'u la o problème respiratoire bɛ sɔrɔ ninnu an ka so kɔnɔ u bɛ mana sachet ta k'a jeni ou bien ka fɛnw ta k'a jeni donc gazi ni pétrole ni fɛn minnu ɲagaminen la o fɛn gaz o sisiw bɛ
Voilà, car une atmosphère polluée. Donc, en malien, bel empoisonné, la mer a fait ici les flènes et empoisonné les signes. Mais à effet fléné, à effet immédiat, c'est comme si c'était timina. Voilà, voilà. Il passe agit dans ma drogue, il commence à problème respiratoire. Il est à ton, voilà. Mais réellement, à mes mouns qui quotidiennement au drone. Donc, on a jamais. Sénégal, on a photo, on a mana saché ba filé on avait 5 kemen ko rega tout. Donc, et saché filé non. Ce n'était pas ka yoro la binte se ga fallait, yirite se ga fallait fouille. Donc, au problème majeur follow a flâner mieux avait dit empêcher qu'à infiltrer pour que du ka nutriment ere soro. Donc, il va que chogo belaka engrais fin to su bela tangi dugukolo ma aga nutriment yɛrɛ sɔrɔ funu baganw ka o ka jugu n'a bɛɛ quoi au fait baganw. Donc je reviens toujours en père en pensant a bɛ an ɲɛna an bɛ ka sogo ɲɛnama dun bɛ jɛgɛ non jɛgɛw fana b'a la a bɛɛ maintenant sachet bɛ fan bɛɛ a bɛ ji kɔnɔ a bɛ dugukolo kan a bɛ ya balani n'u yiriw la fan bɛɛ tubabukan na u b'a fɔ ya ame bagan fɛn dun a tila bɛɛ mali la kami mali le mali a tila bɛɛ ni u nogo dayɛlɛ I bɛ taa mana sachet sɔrɔ a kɔnɔna la a mana kɛ ba misi saga parce que olu t'a différence kɛ quoi donc n'u taara k'u bɛ taa dumuni kɛ yan nɔ normalement bin kan ka falen yan nɔ mais tellement que mana sachet ka ca yan nɔ bin tɛ se ka falen donc olu tɛ a différence yɛrɛ kɛ o fɛ donc u b'a ta dɔrɔn ka dun. Donc, we tout ressort ou estomac au condamna. Donc, estomac, quand on a une chaleur à chaque on a la trou. Donc, il m'a sachet en tasse à tout sous dollar. À composant ou à poison, mais commencer à gagner mi fauna. Donc, à mes ou parakilo neta, ou bosso, ou tigre, ou gin, femme à douane. Donc, ils sont en bête empoisonné, nous, si ça non. Donc, économie, il y a comment tu sais gagner. Il faut comme il y a photo comme 600 milliards, ça ou ça. Engrais. Jamana body do engrais la engrais to 600 milliards donc en fait arabe bon à climat arabe c'est école santé militaire à chama quoi à chama alibi ambe awla donné kafo ko ambe ci wara kenekan ni watina ani ambalma ke femi Suleiman Bendika Jabati abora ka idasi femi manani flafla manani ni je dungudu amba matrafa kololo munu be se ka se bunaramadia ma jamana nafsa sraw bagan ka dugukolo senekelaw ni monikelaw basa be se ji konno la be se bagamarlaw ma mba mi fo balma ke balma so ni wati emi nyamba na ni watina ikaro ka fo be ka flafla manani mi matrafa kololo di ambalma ke dasile fla umani Jabati ni kumai woro la folie bi gelea na akaka an ka fo sa fem sika ke kololoi jamana munyo fo mali ayira la ka fo seneke jamana do bagamara jamana do moninge jamana do anga na fasor sro bebe bo oludela donc fem sika ke gashi fem sika ke kololoi kanye shuma akaka anga wulika okele ni bela jali nuko aw munu ka nyini fanga ka bon ni srafe ni konunu jubaju jondi be manay amadrafala an nga jamana kono wa sharia iko sharia be jon ka nga sharia la batu fait beb sera sharia la batu al efleni e doutige ou bien OK il sera sharia batu il fait non pour le moment tout dit il est travailler faut bon on te fait maintenant ça sharia utiliser dans ce là oh jon ben na hein qui est responsable faut-il me fait au fait tout le monde est responsable au fait parce que en bera responsabilité de engager nous pour la mana abe na togodi abe importer dans tout cas fouiller wala tala abe temer douane ne faire non normalement manga douere amaga douere o koro jamana ate dona dugola hein est-ce que abi do jamana ngona dugola dobe don dugola do te don dugola non tenga abe temer douane ne faire
fɛn foyi tɛ dun jamana kɔnɔna la n'a tɛ to douane fɛ donc bɛɛ ka responsabilité bɛ en jeu par exemple a ye déplacement kɛ ka na ne fɛ yan nɔ mana sachet tɛ utiliser ne ka so kɔnɔna la yan nɔ mana sachet tɛ utiliser a tɛ don yɛrɛ kuma tɛ ka utiliser mana sachet tɛ utiliser so kɔnɔna la yan nɔ depuis i bɛ se dali la gardien b'a f'i ɲɛna ni mana sachet b'i bolo a f'i ɲɛna a tiɲɛna mana sachet tɛ don n'i ka fɛn min mana sachet kɔnɔna la a b'a bɔ mana sachet kɔnɔna la i n'o bɛ don mana sachet non o ye dali la ye n'i ka mana sachet ka di ye n'i sera dali la i b'a minɛ ka taa n'a ye salam lafiya kɛlɛ ko tɛ foyi ko tɛ Jabate Mali kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yan n'i ko ko an kana mana sachet utiliser ɔ i tɛ fɛɛrɛ dɔ f'an ye an bɛ se ka fɛn min kɛ ka bila mana in nɔ na bari an balakaw olu ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni mana in ye ɔ i tɛ fɛɛrɛ dɔ f'u ye u bɛ se ka mun de kɛ yasa min b'u kisi mana in utiliseli ma. n bɛna question kelen dɔrɔn de poser i kunna an fa n'an baw n'an mɔkɛw olu tun b'a kɛ cogo di fɔlɔ waatiw tɛ kelen ye e ka kɔrɔ ni ne ye waatiw tɛ kelen ye e ka kɔrɔ ni waati ko tɛ sa e ka kɔrɔ ni bɛ ne denmisɛnnin ma an tun bɛ taga butigi la i bɛ taga buru tan na san sukaro tan na mana sachet tun tɛ d'i ma o tun b'a meleke papier la tubabuw fɛ o de bɛ ka kɛ hali sisan nɔ i bɛ taga butigi la ne ye denmisɛnnin ma an tun bɛ fɛn kolon ta ka yala yala kariw kɔnɔna la i bɛ taga sukaro 5 la yɛrɛ san ko sɔrɔ o yɔrɔ ka ca sukaro 5 la i bɛ taa san butigi la u b'a meleke papier nin de la ka kɛ tiga fɛn k'a d'i ma buru pareil an tun bɛ taa sogo san sugu la a tun tɛ kɛ sachet plastique kɔnɔna la o tun b'a meleke papier de kɔnɔna la an fa n'an baw bɛɛ y'u ka fɛn kɛ ten cogoya la de ayi mɛ mun na bi an bɛ dɛsɛ k'o kɛ olu ka temps na problème mana sachet problème mun bɛ yen nɔ bi o problème tun tɛ olu ka temps na c'est parce que eux conscience tun bɛ olu la en fait bɛɛ ka responsabilité bɛɛ tun y'a jɔ a jɔyɔrɔ la parce que u tun b'a dɔn min b'a la mais comme bi an filɛ nin ye an ka génération yɛrɛ filɛ nin ye yɛrɛ sɛgɛn man di mɔgɔ si ye an balakaw yɛrɛ an kɔrɔmusow n'an dɔgɔninw bɛɛ bololankolon bɛ taga sugu la u bololankolon bɛ taga sugu la mais u ni mana 10 50 100 bɛ sigi u bolo falen no sachet plastique kɔnɔna la alors que u bɛna dɔrɔn u b'a utiliser seconde kelen utilisation seconde kelen u bɛ don dɔrɔn u bɛ fɛnw b'a kɔnɔ dɔrɔn k'a fili a bɛ k'u ɲɛna k'u ka responsabilité bannen ma yɛrɛ u ka responsabilité daminɛ donc mun bɛ kɛ ka remplacer n'i taara sugu la exemple kelen on n'a pas besoin k'a na fɔ k'i bɛ fɛn yira directement quoi olu bɛɛ ye méthode de substitution mais i bɛ taga sugu la ni sanni kɛra n'i bɛ sanni kɛ a fɔ k'i tɛ mana sachet minɛ dɔrɔn o fɔli ka gɛlɛya a fɔ k'i t'a minɛ dɔrɔn o ka meleke papier la ka na k'a d'i ma c'est simple an bɛ fɛn bouteille minnu utiliser moutarde bouteille ni mayonnaise bouteille minnu n'a a banna mun de bɛ k'a la an ka bɛ lafili de yanni i ka lafili o bɛ se ka fɛn caman kɛ i bɛ taa i bɛ t'i ka sanni kɛ sugu la n'i bɛ fɛ ka tulu san u b'a kɛ bouteille kɔnɔ k'a d'i ma n'i bɛ sukaro fana san u b'a kɛ fɛn kɔnɔ k'a d'i ma mais bi bi in na an yɛrɛ de ko ko non ko yɛrɛ sɛgɛn man di an ye facilité dɔrɔn en fait ça demande un véritable effort personnel quoi en fait et tout un chacun faut que bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa nin ko la i kɛra gouvernement ye o i kɛra société civile i kɛra politique maa ye o i kɛra diinɛma ye o i mana kɛ maa fasugu fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen ka i jɔyɔrɔ fa nin ye tu n'as pas besoin k'a fɔ k'i bɛ solution di mɔgɔ ma yɛrɛ sokɔnɔna la yan nɔ bɛɛ ka a kɛlɛ i ka so ne nana ne ko ko n tɛ fɛ n ye n fa lasigi ka n ba lasigi n ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la o mana sachet in filɛ nin ye ne ka projet nin n bɛ ka a kɛlɛ n ko donc yanni i ka taa kɛlɛ kɛnɛma na i b'a kɛlɛ i yɛrɛ so kɔnɔ fɔlɔ n ko ne bɛ fɛ ka mun fɔ n ko bon n ko n tɛ fɛ mana sachet ka don sokɔnɔna la ne ko i ka so jɔlen wa an ka so jɔlen n ko non n ko c'est une question de santé publique ko ok ko e bɛna kɛ cogo di n ko o cogoya to yen nɔ mana sachet tɛ don point a fɔra bɛɛ n'a sokɔnɔna la yan nɔ gardien o bɛɛ n'a bɛ taa sanni na sugu la butigi la n'u y'a kɛ mana sachet kɔnɔ a b'a fɔ ko ayi n'u ko k'u b'a kɛ fɛn kɔnɔ a b'a fɔ ko ayi an n'a ka fɛnw bɛ taga u bolo papier ou bien segi yɛrɛ filɛ nin ye an balakaw tun bɛ segi de utiliser n'u bɛ taa sugu la donc ne ma solution fɔ mɔgɔ si ɲɛna n y'o dɔrɔn de fɔ ko n'a taara a fɔ waati mana sachet minɛ mais sokɔnɔ bɛɛ walasa o fana b'i dan siri bi jamukan na jamukan min labɛnna bi wulada in na fɛn min an n'an balimakɛ Sulemani Bɛndeka Jabate n'ale ye denmisɛnninnaka ye a kɛlen bɛ ka wuli k'i kɔ da fɛn min filafilamana nin a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na bari a y'a yira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ
kɔlɔlɔ min b'a la ka se fɛn min an ka jamana ma bagan mara mɔni jirituru ale ni sɛnɛ ka fara kɛnɛya yɛrɛ kɛnɛya o jɔyɔrɔba de b'a la an bɛ don min ko bi walasa o ko bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛlɛ k'o kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na an bɛ foli belebeleba la segin ma tuguni vraiment an bisimilali bi a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ fo ni ala inshallah ni ala sɔnna diɲɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛw la jɛmukan wɛrɛw kɛnɛ kan yasa ka se ka hali bi ka nin kɔrɔfɔ ka sɛbɛkɔrɔ lase walasa faamuyali ko ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na voilà an balima sirifila filɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛmukan Ciwara kanubagaw an bɛ aw fo ka aw barikada ka wale ɲuman dɔn aw garisigɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ Ciwara hukumu kɔnɔna na o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Yanga yo anite da banda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma